foli ani waliñmando be kata aw kilingilna bela jelema fu yan fo aw sigorola aw bisimila ko dogo kun kibaru sorole on keneka san chama makonolu kɔfɛ tamani ana nokandugu kabo barawuli cercle la u ka sogo kɛra u bolo tiɲɛ ye ka bɛni arabadoya ye mɛkalo tile 4 san 2017 bari sabula ka daka jamana ɲɛmɔgɔ El Haji Ibrahim Boubacar Keita ani a ka gouvernement maw o yele tamani n'o ye a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara o faso ye a be baara dɔ de nun doni ko fɔ n'o ye barawuli ani tamani sira mun be o goudron dali ye ngoni hɛrɛ de ka se yan bi ka tamani sɔrɔ a ɲagalilen don ka tamani sɔrɔ a bɛ k'an kɔnɔ a dusu ɲagalilen k'an bonya k'an karama ka yira na ka fɔ min bɛna daminɛ bi fɛn don a tun kɔnɔlen don a mɛnna ala y'an kunnaja an garisigɛ la bi mais nka nisɔndiya tɛ dafa fɔ don min na ni seginna tamani siraba kura fɛ inshallah o don a bani a bɛ kunbɛn ni tɛgɛ ye komi i ye n lebu i y'a fɔ bɛɛ ye k'o de ka di n ye n bɛna durulen sɔrɔ tamani an bɛ ka jɛ k'a dun ɲɔgɔn fɛ ka ɲagadi ka fɛti kɛ ka dubabu kɛ baara in ka ɲɛ a ka teliya waati min fɔra ka dɔ b'o la dɛ parce que mɔgɔ bɛ ka kɔnɔ donc n'o bɔra la maintenant ka dubabu kɛ samiya ala ka kɛ samiya ɲuman ye ala ka ji ɲuman d'an ma ala ka tiɲɛli ji d'an ma sunkalo min fana an bɛna don a la ala ka hɛrɛw caya ala k'an ka jamana sumaya don o don ala ka jamana in kunaya ka dɔ bɔ an ka ɲɔgɔn sɔgɔmacɛ la k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn ala y'an garisɛgɛ kɛ ni jamana in de ye ni an y'o hakili ɲuman sɔrɔ k'a dɔn an tɛ foyi ala ka danfɛnw kɔ k'an tilen ɲɔgɔn ye i n'a fɔ an ka diinɛ y'a fɔ cogo min na ka baara kɛ ka mɔgɔw dusu suma ka baara kɛ ka mɔgɔw ɲɛji cɛ ne m'a dɔn ni fɛn bɛ ɲɛna ala b'an jɛ min na dɛ a b'an yɛrɛ de bolo a b'an yɛrɛ de bolo n'an y'a kɛ ala ka sira fɛ o hakili ɲuman ala ka dan bɛɛ ma donc ni dugu ye ni dugu min na o dɔnnen don kojugu bɛɛ ni ka dugu don a bɛ place min na jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn dɛ ala ka tɔn kɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn donc ni a ye n bonya ala k'aw bonya don o don ala ka tɛmɛ ni ta ye ala ka dɔ fara kan donc an ka yiriwali ala ka dɔ fara kan don sira in bɛna dɔ ɲɛ o la ni an ma dɔ fara kan an tɛ dɔ b'o la dɛ n'an se ka fɛn o fɛn ye pour ka jamana développer an b'a kɛ kuran bɛ yan wa inshallah ji bɛ yan ala k'an dɛmɛ ala kana an dɛsɛ ka fɛn kɛ yan an ye min kɛ yɔrɔ tɔw la inshallah jamana ministri ka fɔ la mun ka baaraw bɛ ɲɛsi minɛnko ani ka duguw nun don ɲɔgɔn na a ye a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ musaka mun bɛna don nin sira ye labarali sira fɛ o bɛ se sefa wari miliyari 7 miliyɔn 222 a n'a kunkanfɛ la mun bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ an ka jamana wagadeba kɔnɔ wa a bɛna labara kalo 12 kɔnɔ. min bɛna dasa barawuli tamani kilo 32 wari hakɛ bɛ taa fo miliyari 7 ɲɔgɔn na a ka ca n'o ye dɔɔni baarakɛbaga bɛ kɛ entreprise an ka mali entreprise dɔ de a tɔgɔ ko BCMCG a bɛna o kɛ kalo 12 de kɔnɔ samiyɛn ko k'i bɔ a la bari samiyɛn tuma dɔ la baara tɛ se ka kɛ a la ka ɲɛ an b'o o yɔrɔnin d'u ma baara an b'a ɲini fɔ u k'a kɛ ka ɲɛ bari a bɛna dugu de bɔ ɲɔgɔn na ka don ɲɔgɔn na o de ka fisa ministère min bɛ k'i a kunna ministère min ɲɛsinnen don cakɛda ko kunna ani minɛnko kunna ani ka sira bɔ ɲɔgɔn na ka na n'o ye ministère de l'équipement de désenclavement o de bɛ a kunna bon an bɛ min ɲini kɔni an sewalen don bari an ye jama ye cogo min na an b'a dɔn a bɛna nin ko in kɛ sɛbɛn an ye sira kalifa tamanikaw la ka sira kalifa barawulikaw la jamana ɲɛmɔgɔ n'a ka maaw kɔfɛ maaba caman de wɛrɛ yɛrɛ in kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ye sigida ɲɛmaw mɛriw
préfet ka taa se sous-préfet ma ka taa se barawuli wasaden ma. Tamani sira ka taa barawuli o baara fɔlɔ kan ka kɛ sɔgɔmaden na ne bɛ yan nɔ ala ye ne y'o kɛ u ka wasaden nɔ ye bilo n bala o la ne nisɔndiyalen don n bɛ ala tanu ne ka mara kɔnɔ nin baara sugu n'a sera ka kɛ o ye kundiya dɔ ye an bɛ ala fo la ni sira in mago bɛ yan nɔ a mɛnna san caman yan yɔrɔ mɔgɔw y'a ɲini ka d'a ka tɔɔrɔ min tun bɛ u kan a la n'i b'a kalama Tamani san o san an ka sirifɛkɛ n'o Seydou Soumana Mandani Haidara ye adamaden caman de bɛ taama ka n'a nɔfɛ ziyara la ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ Mali dɔrɔn tugu o ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan hali a dan o waati kunkurunin ma u bɛ dekun min kɛ sira in kun ka kan ka dilan an ka manda kɔnɔ an ye wele caman da gouvernement ye o ye an ka baara ye nka foyi tɛ kɛ sababu kɔ a ti dogo mɔgɔ si la k'a fɔ sira in teliya ani a kɛ bi o ye o ka sababu ye donc ni jama bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i ka baara kɛ ko jamana kɔnɔ mɔgɔbaw wulila k'u jɔ a ka ca na dekun caman bɛ yen nɔ o bɛ wuli ale ye o baara caman kɛ o dɔ ye nin ye nin ka dɔgɔn o la yɛrɛ bon an b'a kanu k'a fɔ caman min kɔfɛ mun ye nin kɛ n'o ye jamanatigi ye a y'a ka baara de kɛ parce que jamana kalifalen don ale la a ka sɔrɔ bolo la ani sɔrɔ duncogo la donc nin ye sɔrɔ jamanadenw ka sɔrɔ dun sira dɔ ye jamana wari tɛ se ka bonya sira si ma ka tɛmɛ nin kan a tɛ se ka fisaya sira si ma ka tɛmɛ nin kan nin bɛ adamadenw lafiya a bɛ jamana ɲɛtaa de sabati o tuma an ye nin sɔrɔ Tamaniya bi an b'a ɲini jamanaden caman ka se ka nin sɔrɔ u ka yɔrɔ la jamana kuntigi a ka se ka waati tɔ min b'a bolo a k'i cɛsiri yaasa jamanadenw bɛ se ka nin caman bɛ se ka labɛn cogoya min na n'a kuma ka di an n'an b'a fɔ n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye nin i kɛra jamana bɛɛ de kalifara i la bon jamanaden bɛɛ de sigi bɛ k'i ka hɛrɛ kɔnɔ a ka se u ma bon an b'a dɔn musaka ka ca kungo ka ca nka ninnu fana ye wajibi dɔ de ye lɛdu kan dama tɛ i ka waati kɔnɔ ni a kalifari la i ka cɛsiri bɛ caman bɛ se ka kɛ a la cogoya min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kucɛlen jamana ɲɛmɔgɔ El Haji Ibrahim Boubacar Keita a taara foli bila a se Yedi Sherif Ousmane Mandani Haidara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma o ka musokɔrɔba la Basitan Traoré musow la hɔrɔnmuso. Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyede Sherif Ousmane Mandani Haidara ale min ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ala baara ma k'a dɔn k'a fɔ silamaya yɛrɛ ko ɲɔgɔn dɛmɛ di o de kosɔn silamaya dɛmɛtɔ Ansaru kɛmɛ k'o wuli ka jɔw kɛ min bɛ se k'a to ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka sabati diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka diɲɛ kɔnɔmaw lafiya labitaninsow jɔli bɛ sen na kunnafonidisow dakuruɲɛ kelen hadamadenya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ olu bɛ se ka sɔrɔ maanifinw fɛ nɔgɔya la cogo min na Ansaru ka wuli ka jɔ bɛn bɛ o de dilali ma bonya bɛ mande bonyamasegin bɛ mande ka bonyamasegin kɛ karamɔgɔ Haidara ye silamaya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ fana jɔyila cercle la olu ye bani ka so jɔ résidence Sherif la ani sɔkari bi an bɛ ala tanu k'a barika da n'an karamɔgɔ ka nali ka d'a kan mun na an ye fɛn fitinin dɔ de labɛn k'o kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ye n'a a sera yan o kɛnɛ kan n'o de jɔlen filɛ bi n'an b'a fɔ a ma ko so ka d'a kan an karamɔgɔ a bɛ tɛmɛ anw de fɛ yan ka taa Tamani a bɛ bɔ Tamani ka taa Bamakɔ an b'a dɔn Bamakɔ y'a sigiyɔrɔ ye Tamani ye an bɛ faso ye an b'a fɛ fana kɛ a lafiya bɔyɔrɔ ye o la an seko kɛra yɔrɔ fitinin min ye an karamɔgɔ ye an y'o de labɛn o de ye nin ye ala sago a bonya b'a la adara an ye min kɛ ne a ka dɔgɔ yɔrɔ an bɛ sara ɲuman biya miiriya bi an bɛ kɛ soden kelen kelen jɔ yen i da ma so o de se t'an ye n'o tɛ miiriya y'an kɔnɔ fasa ye jogo ɲuman min ye la an bɛ miiriya an k'i cogo la nka an dɛsɛla o de la jama min y'i kɔ ne a tugukun ye kɔ jogo ɲɛfɛ ko ye résidence Sherif la so in jɔn bɛ kɛnɛ bonya min kan mètre 900 don wasow caman gɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ silamaya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ fana jɔyila cercle la Kulukoro mara la ni o ye Mali marabolo filanan ye nafolo min dara ka don a da fɛ chef wari $80 ani $7 ani $100 ani kunkanfɛn bon n'i y'a jateminɛ an y'a kɛ sanfɛla ani dugumala ye bon n'i ye dugumala in jateminɛ salon kumaba kelen bɛ yen 4 chambres bɛ yen a bɛɛ 4 mètres carrés toilette 2 bɛ yen n'o ye ɲɛgɛn 2 ye couloir b'a la magasin b'a la ani terrasse o ye dugumala ye donc an ye bugu kelen kɛ sanfɛla la ka chambre 3 kɛ
ka toilette fila kɛ donc ani tɛgɛko yɔrɔ ani worobinɛ olu de bɛ sanfɛ magasin na. I ko musaka in an bɛ degré min na ka se bi ma n'o so in dayɛlɛnna ka kɛɲɛ ni bi ye musaka in kun cɛra $83,000 ani $142,000 ani $109. Ala ye hɛrɛba kɛ an ka jamana ye munna Usman Serif Haidara bɛɛ b'a dɔn cɛ min don Mali kɔnɔ karamɔgɔ min don Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in tuma min na ni a kalayara bɛɛ y'a dɔn cɛ kelen min wulila k'i jɔ k'i bolo kɔrɔta marifakisɛ ye ka wuli k'i jɔ k'ale bɛ walidenw sɔnna dɔn ale sigira donc n'an sera o kɛnɛ kan a ka kan an k'o foli k'a la. Donc n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Amsaddin tɔnden bɛɛ u ka cɛsiri la ka se ka kundogɔrɔ sɔrɔ Serifu ye Fana yan vraiment o ye fɛn ye fɛn min ni a diyara n ye a bɛnna an ma an b'a fɔ Serifu fana a ta kana kɛ tɛmɛnen ye bilen an ka to ka jɛ su kelen kelen dɔw la an fɛ Fana yan. Donc Fanakaw ni Ala fana y'an seko nina k'o kɛ a tɔgɔ la je pense que nin ka dɔgɔ a la ani fɛn ka kan mun tɛ ni Ala k'o fanga di an ma don n'a natɔ la an ka se k'o k'a ye. Donc an b'a fɔ Serifu ɲɛna a ka tɔndenw ni Ala sɔnna a ma o hakili banna an fana hakili b'u la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar min bɛ Fana section sous-section 7 de bɛ a kɔnɔ comité 53 watɔ kɔnɔma bɛ t'i jɔ maa 700 ani maa 53. Walasa k'a ka kalandenw tɛgɛ don ca la kalanso min bɛ n'u ko a ma ko Institut de responsabilité sociétale des entreprises a kelen bɛ ni ka kalanbolo sigi sen k'a ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ni kalanbolo in y'a wuli ko 2nan de ye min ɲɛsinen don sanayɛlɛn kalanden 29 bɔɲɔgɔnko ma wa kalansenw bɛ boli min kan o de ye k'a fɔ u bɛ se k'u yɛrɛ ka cakɛdaw sigi cogo min na. An ye mun kɔlɔsi an y'a kɔlɔsi denmisɛnninw kɔni bɛ taa école la u bɛ na so don dɔ u bɛ na k'u tilala u tilala mun na k'u tilala kalan na papier dɔrɔn de b'u bolo maintenant i tilala maintenant il faut que i ka se ka o de walanwala pour que darimɛ sɔrɔ la mais il se trouve que kalan modèle min bɛ kɛ ani entreprise minnu bɛ jamana kɔnɔ olu hakilinataw tɛ kelen donc denmisɛnninw bɛ former fɛn na entreprise mago tɛ fɛn min na donc c'est le chômage tout le monde parle du problème de chômage maintenant à partir de ce constat maintenant étudiants sera ma ko bon comme de en formé parce que licencié mɔgɔw b'a la maîtrise b'a la an b'a fɛ i ka fɛn dɔ hakili jagabɔ dɔ kɛ pour que an dɛmɛ n'an tilala an kana chômer donc je dis bon o kɔnɔ komi jamana kɔnɔ fɛn caman dayɛlɛlen don par exemple procès la u bɛ denmisɛnninw dɛmɛ k'u financer donc il s'agit de savoir procès bɛ mun baara kɛ u ka hakilinata ye jumɛn donc il faut nécessairement que i ka plan d'affaires de ka k'i bolo n'o t'i bolo o tɛ baasi ye i bɛ se ka taa i b'i inscrit bon comme plan d'affaires ko bɛ sen na donc n y'a ɲini k'a fɔ n ko bon an bɛ session d'organiser n'a bɛ fɔ o ma ko université d'été comme ça u bɛ na an b'o former plan d'affaires ye mun de ye a bɛ monter cogo di dabali jumɛn b'a la o y'a fɔlɔ ye n'a fɔra ko entreprise ça veut dire que mɔgɔ b'i ko min b'i dɛmɛ ka wari sɔrɔ n'o ye banquier ye an ye banquier wele ka na an bɛ banquier ɲininka o tuma aw banquier an hakili la wari de b'aw bolo bon aw bɛ mɔgɔ dɛmɛ condition jumɛn na bon jamana kɛlen bɛ ka baarakɛyɔrɔ caman dayɛlɛ u bɛ minnu wele ko FAPA APEJ ANP denmisɛnninw t'a dɔn fɛn min don an y'olu directeur wele ka na bon aw ka service ninnu ɲɛci jumɛn bɛ aw ye jamana kɔnɔ donc ni denmisɛnninw ye nin bɛɛ dɔn bi journée kɔnɔ maintenant journée tɔ fila an bɛ taa maintenant k'u dɛmɛ comment i bɛ projet monter cogo di projet hakilina bɛ na cogo di ni hakilina 2 3 nana i la i ka kan ka jumɛn ta pour que ka tɔ fila ninnu bila n'i y'o kɛ i bɛ plan d'affaires monter cogo di donc ni denmisɛnninw yɛrɛ sera la fɔlɔ u yɛrɛ ka projet monter u ka plan d'affaires kɛ u mago tɛ cabinet la bilen filanan mɔgɔ dɔ bɛ se ka k'u kɛrɛfɛ a kɔlɔlɔ b'o la donc olu bɛ se ka na bɔ ne b'a k'i ye komi kabini o b'a k'i ye 100 ne bɛ se ka k'i ye 50 10 donc u yɛrɛ bɛ u dahirimɛ sɔrɔ donc a bɛ dɔ bɔ chômage la. Tile 3 kalansen in senfɛ babu sen bolila min kan o de ye cakɛsoda sigili yɛrɛ ye. Ne hakilila k'a fɔ ni fɛn ɲɛnama don parce que a b'an bɛɛ dɛmɛ parce que mɔgɔw yɛrɛ filɛ nin ye déjà hakilinata bɛ yen nɔ pour que ka wari ni fɛnw sɔrɔ parce que déjà a b'o base de kan n'i bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye ka kɛ mɔgɔ dɔnnen ye donc sisan n'an mana nin fifiɲɛ in kɛ sisan an bɛna dege an bɛ fɛ ka min kɛ pour que ka
fait un projet n'ami fait qu'à entreprise ou monter ou bien faire vrai. Oui, quand bendika kuma foni nga parene ma hésiter parce que femme nous asro déjà on me fait un keli à mes compétitions keli plan d'affaires kola nous dem sen umba fait ka entreprise d'aile wéré ka business gérer au compétition ba mbulu déjà donc ni mo mum naga fokul be dem sen kala wala pour que ka se ka fenk wéré o kono re ka da am obligé de ko de soutien donc on bode barala o ya to anana fana parce que le baram kenan to lu barake lube anga on be dem sen demeni daminen kuma nous to se banga rola kuma nous ka projet sélectionneur alors que lube mingeni vous préparer pour ka suga projet structure kungulo la kala ku deme mi bato ou recado exactement où ta romi ni hakilina in soro la mi fe o de ka dem senu nga barake balia kele. Au nom du président de la République et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous faisons chevalier de l'ordre national du Mali. Ni wale nyuman don kene ani jonjon di kene misiglen fleni senka cérémonie de décoration asigira senka ministri sola minga chaw benendo dine ko ani batoko ko nyaw nyane bolima anga jamana kono anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita aleka lanyini anaka yamaruya kono wala sa ka foli ani wale nyuman don kada mogo ka munu garjige dona ni medai nununa ala nu yeru ka wulika jo anu ka cesiri jamana deme nyogonyali la kerengere ala ben sabatili ani silameya demeli anga jamana kono amba wala donia ka fo wale nyumandon jonjo mimbe nino ni abe wele ko médaille de chevalier de l'ordre national ani jonjon were mimbe nino ni obe wele ko mérite national avec effigie abeille ni jonjon flanunu o de tara ka ke bunya maseginyi ka kalifa dine nyamugo chamana alimamiu ani wajulikelaw anye ni médaille dini ke dina nyamugo ma fo ka dongo don barala jamana basigile ni beni nyogon deme sabatili la aw were ni sondia unye dawka alhamdulillah depuis Elaji Ibrahim Boubacar Keita nana jamana ni nyamugo la dina mo ma black refe ni ashien flana e médaille bedi ni teka la bamfana yi donc adiru makumi kama go chesiri mina dongo do jamana ni kono ka baski ka mo tindo nyogona ka duwauta mimba to harsa dina joro kaye hadama deunka sininya tagala donc jamana kuntigi togola ministère barakela obe togola kufu harsa ka nyino fo ka duwauke jamana yi ka duwauke jamana kuntigi bare ni hakli nyuma mbe boale de la be klenka fo ne ministère mais sabu anga na nyino ko wala Elaji Ibrahim Boubacar Keita donc harsa la ka baran nu nyambulu ka dina sabati ka anke mawye minumbe kuka jamana fe minumbe ke mala diriyam ni sondia ani farifoni kono nana mogo munu garjige dona ni médaille nununa uye foli ani walinyumando ta ka nyeshi anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ma ani Mali ministri so minga chaw benendo dine ko ani bato ko nyaw nyana bolima anga jamana kono kada uka walinyumando ni na ka nyeshi oluma bari sabu kada ka ko mogo do chesiri lendo ngai ka barakelente don iye ni nye ka danaya de da anka jamana fe jamana nyama fe no Elaji Ibrahim Boubacar Keita ani a ministry mi no obe dina ko kuna no e chorno haj jaloe we ni mbonya min ke anye kada ka uga koloshiru de bora anga bara no kan o kuma ujaranye amba ala deli subhanahu wa ta'ala widana ya min da anka na fo anga no jigi waro o ko fambe folin wara nyuma donke anga gide no e Said Sharif Usman Madan Haidara ale mi nye groupement nyemo bay sabu aleka bonya de kono ni amfana ye ni soro amba ala deli subhanahu wa ta'ala ala ka shini kenaya ani laban kunyuma ala ko di anama ame do ke jamana fanaye ala ka basigi ka akolosuma Allah subhanahu wa ta'ala aka hereke ambele jele sabula ni galondi min dira ani ni médaille di min dira adira yani kulumunu no obe islamaya in konnala ka jira ka fo jamana ye laikide jamana ye laicité de ba kono ute tabolo fusaya kateme tabolo kan oni jamana ya donc a fo an fana bi an nimbe jamana jolila ka médaille de ama amba fo jamana aniche o kumana Allah subhanahu wa ta'ala ka anu sara alaka ato anga se ka barake jamana yin halibi ni wale nyumando jonjo ni oye médaille nununyi abe kalifa mogola kada ika kewale anika chesiri barau de kan oba jira ka fo ni jonjo ina kalifara jamana kono den o jamana kono dina akaka akalifara ila kada chesiri minka ika do fara o kan alibi ni mi ma fara o chesiri bara o kan jiye dongodo fenka na bwala
walasa ka kucala gendarmew dɛmɛ u ka wulikajɔ baaraw la su ani tile. Kucala mun be jate jamana kɔnɔ dugu filanan ye, dugu min na iziniw ka ca. O de kadara kɔnɔ izinitigi minnu faralen do ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'u ka baaraw be ɲɛsi tulu ani bagan dumuni bɔli ma. Fédération nationale des producteurs d'huile d'aliment bétail u y'a kanu ka bolifɛn dɔ bila gendarmew ka bolo kan mun musaka be se sefa wari miliyɔn 15 ma. Bolifɛn a tile diliw bonya seginna jɛkulu ɲɛma ma a k'a di jamana ministri ka nɔnabila ma mun ka baaraw be ɲɛsi iziniko ma o ka laban k'a di lakana ministri ka nɔnabila ma. Hakilina min y'an bila nin baara in na jamana ye an bɛɛ faso de don. Jamu 100 ni jamu 26 de bɛ jamana in kɔnɔ yan. Bɛɛ benba ye jamana in mara. Jamana in man ka tiɲɛ mɔgɔ si ɲɛna. Jamana in dilali juru ye bɛɛ lajɛlen na. Bɛɛ bɛ se ka contribution kɛ jamana in fana jɔli la quoi. Contribution ye min ye minnu bɛ taa kɛlɛda la olu bɛ se k'u ka contribution ye o ye quoi. U bɛ taa n'u farikolo yɛrɛ ni bɛ se ka to a la. Alors o bɛ se ka bana. Ala k'an kisi. An minnu fana ye nafolola baarakɛlaw ye an ka contribution ye mun ye jamana jɔli la. O ye ka wari bɔ u ka matériel u ka balo an'u ka bolifɛn ko ɲini k'o di u ma. Donc o de hakilina y'a to bɛɛ sɔn nafolo ma ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ bɛɛ sɔn hakili de ɲini don jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'i dɛsɛra bɛɛ sɔn hakili la i dɛsɛra i ka baara la. Donc fédération des huileries an ye nin mobili san to kuntɛgɛ de don da ka dɔn ko duman kun b'a kan ni u ye anw fana dɛmɛ san o san an n'a ni ɲɔgɔn kɛ. Bolifɛn ye musaka min donna a da fɛ a bɛ taa fɔ miliyɔn 15 ɲɔgɔn na. Kucala gendarme minnu garisigɛla ni bolifɛn in na u ye u ka nisɔndiyaw jira ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsi a dibaw ma bari sabula ka da ka baaraba don mun bɛ fasoden ɲumanya kofɔ n'i bɛ fama a ɲɔgɔnna ma. Jamana ka ɲɛta jamana ka lakana ka ɲɛ o hami de b'u la u ye nin mun kɛ u ye juru don ne kan na parce que u tun bɛ ye ni ka moyen kolow ye mais o bɛɛ la u y'a dɔn n bɛ n jeniyɔrɔ fin sisan mun ye nin san ka di yan sisan kɔni an pariela de u ye juru don kan na n b'a dɔn k'a fɔ n fana n filɛlen don maaw fɛ u ye nin sɔrɔ sisan a kana fɔ don wɛrɛ ko an y'a fɔ nin bɛ nin yɔrɔ nin ma se ka se yen o bɛɛ bɛ na fɔ o bɛɛ b'an hakili an ɲɛ b'o la n'Ala sɔnna ma u jigi tɛ waro. K'a ye bi k'a fɔ mɔgɔw de bɛ bɔ u yɛrɛ la fasodenya la k'a dɔn olu ye jamanadenw u k'an ka jamana dɛmɛ a ka baara kɛta la ka mobili ta k'a di gendarmew waso ka se ka baara kɛ k'u yɛrɛ nafa. Mɔgɔ b'i fo i yɛrɛ ka baara la i kelen jɔlen i ka foro la i bɛ baara la n'i ye mɔgɔ tɛmɛtɔ ye k'a fɔ i ni ce i t'o kɛ maa ye i b'a k'i yɛrɛ ye nka ni cikɛla ka sɛnɛ jala lajɛra ni cikɛla o cikɛla ka sɛnɛfɛn dannen a yɛrɛ ma a ma fɛn de sɔrɔ n'o tɛ n'i ye fɛn sɔrɔ adamaden tɔ bɛ bɔ i nu ma an ka barika da Ala ye ka barika da Ala ye ka wale ɲuman kɛbaaw k'olu tanu a sababu bɔla minnu na a bɛ di minnu ma fana k'olu sɔn dusu la barika dalen kɔ Ala ye fana ma an b'i tanu hakilila ɲuman bɔla e la président an b'i fana barika da i ka mɔgɔw ye baara kɛ min kɛ huileries mɔgɔw ye baara ɲumanw ye hakilila min sɔrɔ ko in fana an y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛna ye k'a dɛmɛ. Ka kɛ ni an ka jamana ka lahalayaw ye jɛkulu n'o ye FENAFAF ye a ko a bɛ wele ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma an ka fara an ka lakana tigilamaw kan k'u dɛmɛ u ka baaraw la bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ izini 60 de faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye FENAFAP izini 24 o bɛ Kucala dɔrɔn. Kulola sɔmi kun kɛlen don baara bilancari bolodali min na taji feerelaw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni jumadon sɔgɔmadafɛla ye u murutira ni ka baara bilancari in lawaleya station kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ka kɛɲɛ ni o baara bilancari in ye a kɛra sababu ye ni ka jigilatigɛba de lase taji ɲininaw ma ni o ye mɔgɔw ye minnu mago bɛ jɔ esansi ani gazuwali la u ka bolifɛnw kɔnɔ Bamakɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɛ yɛrɛ tɛ ka se ka da taji kan station kɔnɔ a sanbagaw fɛ jango k'a fɔ k'u bɛ wari don a la nin tajiko gɛlɛya in a kɛra sababu ye Bamakɔ sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɔgɔw ka hami esansi ani gazuwali sɔrɔko la o kamanagan n'o hami o bɛ kɛ sababu ye ka dɔw dusu labɔ bari sabu ka d'a kan mɔgɔw mago bɛ taji in na k'a k'u ka bolimafɛnw kɔnɔ walasa ka t'u ka baaradaw la ani ka t'u hajuw ɲɛnabɔ. bi ta in ye esansi de ye nɔnɔ ka gɛlɛn sukaro ka gɛlɛn ɲɔ ka gɛlɛn malo ka gɛlɛn esansi fana mana fara kan an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min an bɛ taa an ja yɔrɔ min esansi kɔni a gɛlɛyara de an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ an kɔni mago bɛ min na esansi ka jigin sukaro ka jigin ɲɔ ka jigin sunkalo sera n'o tɛ n'a taara tan tɔ a fɛn t'anw minnu bolo anw fantanw an laban an bɛ taa dɛ an ye min mɛn min fɔra an ye ko sitɛrini bolilaw bɛ gɛrɛfu la o de fɔra an ye an b'o de kalama an kɔni b'a ɲini u fɛ
u ka sabali u k'u bolo da u dusu kan u kana baara kɛ walasa an bɛ taji sɔrɔ lafiya la parce que jamana yɛrɛ taji yɛrɛ y'a la kumaba dɔ ye. taji tɛ yen nɔ an sɛgɛnnen don an tɔɔrɔlen don an bɛ taa an ka nasɔngɔ ɲini an m'an ka nasɔngɔ sɔrɔ an bɛ nasɔngɔ sɔrɔ mun ka mɔgɔ ye o tɛ se ka bɔ ni sɛnɛ sabari t'i bolo mobili ou moto bon mun nana n'a ye ka carburant dɛsɛ aw gouvernement tɛ n'a ye maa minnu bɛ ne ka fɛɛrɛ mun y'a bali ka don jamana kɔnɔ citerne minnu bɛ ni carburant ye olu bɛ grève la bon mun na an ma se k'o faamu a ka ɲɛ an ma a k'an ka jamana bila point kelen kan ne bɛ yan nin y'a heure 3 ye n sigilen bɛ yan n jɔlen bɛ yan nɔ taji bɛ ka di dɔw ma dɔ fana bɛ ka taa feere de k'a ta ka taa feere bon nɔgɔya n'a b'a ɲini nɔgɔya bɛ maliyɛnw yɛrɛ de bolo a t'anw bolo. a gɛlɛyara dɛ donc an bɛ min ɲini gouvernement fɛ o k'a kɛ cogo bɛɛ la quoi ha nin ko in kana taa ɲɛ n'a taara ɲɛ a bɛ kɛ kojugu dan de parce que dɔgɔtɔrɔw ta kɛra yan sisan olu ka grève kɛra kalo 1 ni kɔ mɔgɔ min sara dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bɛɛ b'a da dɔn bɛɛ tɔɔrɔ la mɔgɔ ma furakɛ donc essence ko fana ka jugu o bɛɛ parce que n'i y'a mɛn diɲɛ yɛrɛ quoi f'an ka déplacer de na baaraw bɛ kɛ f'an ka déplacer donc ni essence tigɛra mobilitigiw la k'a tigɛ mototigiw la k'a tigɛ groupetigiw la courant tɛ sɔrɔ an bɛ essence san ka k'an ka groupe de kɔnɔ donc n'a bɛɛ tigɛra quoi o ye kojugu dan de donc u k'a kɛ ala yɛrɛ de kosɔn quoi u kana to nin ko ka taa ɲɛ ni min bɛ yen nɔ u ni transporteur cɛ u k'a régler joona quoi nin ko ka se ka ban. a ma daminɛ bi chauffeur gros porteur ka condition de do olu ka revendication do donc ils sont en grève donc depuis lundi an b'a ko la bon ani sama cogoya sɔrɔ o yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na jamana bɛɛ de jɔra essence ko la donc an bɛ état de bolo gouvernement de ka ko do parce que olu ni chauffeur b'a fɔ ni syndicat donc an kɔni bɛ u ka bila la bon ɲɛ b'a la cogoya min na kɔni nin kɔni y'a dɔgɔmani ye sinon sini laban kɔni a tɛ fɔ tan dɛ fo kunbɛli ka sɔrɔ a ko la bon an hakili b'a la n'a binna juma jiginna an hakili b'olu la u ye min fɔ an ye donc n'a juma jiginna a ka ca ala fɛ bɛnkan fɔ bɛ k'a la sinon taji bɛ a bɛ yen nɔ yɛrɛ yɛrɛ mais grève min bɛ o kɔsɔn do chauffeur do ka ko do citerne tigiw bon coalition do camion tigiw fana b'a la mais citerne tigiw de y'a ɲɛma ye hakili b'a la kosɛbɛ bi n'ala sɔnna ma na juma jiginna fo ka bɛn dɔ bɛ sɔrɔ. nin baara bilancari min bolodalen filɛ nin ni a kɛra sababu ye taji ko o bɛ ka gɛlɛya station kɔnɔ a jubaju bɔra kamiyɔnbatigiw de la taji feerelabaw de la minnu bɛna jigin station kɔnɔ n'u bɛ bɔ n'a ye dakar abijan wali kelen akara o jamana kofɔlen ninnu olu de y'an ka taji ɲiniyɔrɔw ye bari sabula port tɛ mali jamana kɔnɔ ni gɛlɛya min wulilen filɛ nin ye tajiko la bamakɔ sigidala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ye degun in ka se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na degun in ka na taa wolo fɛn wɛrɛ la min bɛna kɛ sababu ye ka magosa lase mɔgɔ caman ma. min ye burukasɔnbugu komite maaw ka ni senandolanci tulonkɛ min filɛ nin ye a tun bɛ senandolancikulu fila ni ɲɔgɔn cɛ senandolancikulu gale o tɛ union club de misi wɛrɛ nin ye n'o defini tɛ ye nɛrɛ ani bulalama ye min ye a ye sɔmɔtu o defini tɛ ye jɛma ani worojilama ye nin kulu fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kun jɛla min kan o de ye filanbi ye fu ani fu nka cɛdumakɔrɔbaw de tilala ni k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na sabu min sen fɛ a ye sɔmɔtu ka bɔ burukasɔnbugukaw fɔ min defini tɛ ye worojilama ani jɛma ye o de tilala ni ka sebaya sɔrɔ 5 ani 4 ni barabara tulonka bɛ don hukumu min kɔnɔna na n'an kama ko final o de ye ka waliɲumanya foli ta ni ka a seri sherif usamadan hayidara sɛgɛrɛ ka kɛ n'a ka wulikajɔw ye a bɛ ka min kɛ don o don jamanadenw ye ani diɲɛ kulu kara bɛɛ lajɛlen ye foliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ani kunkanɲa fɔlɔ dilen musa kulubali fɛ n'o ye burukasɔnbugu ansar komite ɲɛmaaba ye tɔn filaw ye karaw kɛ ɲɔgɔn na o min senandolanciw sen fɛ a kulu fila bɛɛ lajɛlen bɛna dɛsɛ ni ka colu yara sanga kun fɔlɔ walan bɛ sɛmɛ o de kan sanga kun filanan tɔn filaw bɛ wulikajɔ kɛ ni ka da ɲɔgɔn tɛgɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na colu caman o b'o jɛn hali n'a y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ k'a dama na nka tulonkɛ bɛ bɔ jɔ o de kan fu ani fu o de kɛra sababu ye ni ka union club de misi wɛrɛ ni ale ni a ye sɔmɔtu maaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na walasa ni ka sebaya sɔrɔ cɛdumakɔrɔba de saradala kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛdumakɔrɔba min sen fɛ n'an kama ko curobit min ye a ye sɔmɔtu ka bɔ burukasɔnbugukaw fɛ o gɛrɛsɛgɛ de labanna ni ka fara ci sabu olu ka cɛduman 5 ye cɛlu sɔrɔ min ye union club de misi wɛrɛ ni ye o ka maa 4 de ye se sɔrɔ. kɛnɛ sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye an fa n'an karamɔgɔ n'o ye seyid sherif usman madan hayidara ye ale ka san 62 nisɔndiya an b'o kɛnɛ de kan yan bi ni ala sɔnna a ma karamɔgɔ y'an ladi fɛn min na n'o ye jogoɲumanya ye ani ala ɲɛsiranya donc an k'an cɛsiri o de fɛ kosɛbɛ ni waso yɔrɔ b'an na o de ye an jogo ye ani an ka ɲɛsiranya ye donc ne bɛ o weleda de ɲɛsin an ka saridi tɔnden bɛɛ ma an bɛɛ ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn kanu hali bi ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kelen ye ka karamɔgɔ ka laɲini sabati wa an ye balontan sigi denmisɛnninw ye kun min kama farikolo ɲɛnajɛ de don ale de ka fisa kosɛbɛ a ka ca ala fɛ farikolo ɲɛnajɛ a ka ɲi denmisɛnnin ma farikolo ɲɛnajɛ a bɛ denmisɛnnin kisi ka bɔ manamanako caman na
bon o de kama an ye a laɲini ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balontan ye bon an y'a dabɔ o de kama walasa ka an yɛrɛ bɛ se ka lakodɔn an ka sigida in na yan cogoya min na o sira teliman dɔ ye nin kosɛbɛ. dakurunya kelen min bɛ n bolo o de ye komi ko in ye Ansardine mɔgɔ ka leader n'o de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye Cherif Haidara a ka anniversaire de ye bi ye an welela monsieur le maire n'o de Mamadou Keita a ko an ka na représenter an nana o cadre de kɔnɔna na donc k'a yira Ansardine ko bɛ niveau min na bi Mali ko la bɛɛ b'a dɔn Cherif Haidara bɛ niveau cogo min na bi Mali kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn a ka intervention bɛn cadre kɔnɔ an ɲɛ b'a la an tulo b'a la a ka intervention domaine éducation na santé la domaine bɛɛ lajɛlen na donc an ko o de la n ko an bɛ ala deli ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma pour que a ye fɛn minnu daminɛ a bɛ ka ko minnu kɛ pour que a ka se ka pérenniser hali n'a tɛ yen don min a ka continuer. walasa ni ka kɛnɛ kunkɔrɔ ta min ye karamɔgɔ alisalbiya mɛnta a n'a ka kalandenw o ye walanda kɛnɛw sigi min kɛla sababu ye kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye da don silamɛya ɲɛdɔnfɛnw a n'a wulikajɔw la senadolancilaw ani ansar tɔntɔn minnu tun bɛ kɛnɛ kan o bɛɛ lajɛlen y'o kan fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ye duwawu ta ni ka ta ni ka ɲɛsin a se di Cherif Usman Madani Haidara ma a bɛ ka baara min kɛ jamana ye ala ka sabati a bolo halisa. O de bɛ dansigi kɛ an ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma.